Ambalimaw inafo ambi dili ka preparatige minnu fɔ o preparatige dɔ ye jumɛn ye wala o preparatige fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o de ye ka fɔ anw bɛ don kibaru min n'an b'a lase ka bɔ Benkouma na diɲɛ don o don ka bɔ ntɛnɛn fo ka se sibiri ma nka sibiri kɛrɛnkɛrɛnnenya o dabɔra an baaraɲɔgɔnw kama minnu bɛ jamana in fantan ni naani fɛ ka daminɛ Kayi mara la ka se Kulukoro mara ma ka se Sikaso mara ma Kucala San Buguni Dakuru ɲɛ kelen an ka jamana in a fantan ni naani an bɛ an ka lasilikɛla ninnu an b'u fo ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an faso Mali maradugu sigida o sigida bɛ k'u bɛɛ cɛsirilen don cogo min an ka don kibaru in a bɛ se ka lase an ka jamanadenw ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na min y'an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kunungo an tun ye a jira u la k'a fɔ an tun taara Bajangara ye dɔngɔnɔw de ka dugu ye n'i sera dɔngɔnɔw fɛ yen i n'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ yen a gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye o ye jiko ye nka hadamaden i kana ɲinɛ sabu ko i kana to duma i kana ji duma nka i kana ɲinɛ kɔ Musa mara danfara min bɛ ale ni maa caman cɛ fasoko in na o de ye jamana kɔnɔna taamali ye wa k'a taama waati min a bɛ kɛ i n'a fɔ mu tɔw wala mɔɔ dɔw bɛ ɲinɛ jamanadenw kɔ ka bɔ juma tɛmɛnen ka se sibiri tɛmɛnen ma anw ni Musa mara bɔra yan Bamakɔ k'i kunda Bajangara kan an tɛmɛna Mopti fɛ yɛlɛma tɔnɲɛmaa min n'o bɛ Mopti n'o ye Yusuf Jawara ye an bɛ don min i n'a fɔ ko bi yɛlɛma ɲɛmɔgɔya bɛ ale de bolo ani Musa mara n'u jɛɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Sɛbani Hayidara ye ani olu taara nin taama na fo Bajangara an sera Mopti waati min Moptikaw farala an kan an y'an kunda Bajangara kan nka an ka jamana finitigiw n'o ye sɔrɔlasiw ye n'a ɲɛmɔgɔya bɛ Colonel Asimu Goita bolo bi a n'a jɛɲɔgɔn an ka foli b'u ye k'a daminɛ ka bili Mopti bɔda la fo ka taa an don Bajangara Mali sɔrɔlasiw n'u ka kɔnɔnjɛya n'u ka cɛsiri n'u ka fasoden ɲumanya u y'an sɛnsɛn minnu bɔra n'an ye Mopti an ye furancɛ kɛ sabu an bɛ se waati min a y'a sɔrɔ fitiri seli tɔ tun man jan an bɛ bɔ yen Mopti waati min kɔni u y'an sɛnsɛn ka furancɛ jan kɛ n'an ye Bajangara taw jamana finitigiw de taara an kunbɛn yen furancɛ la Bajangara ani Mopti cɛ Bajangara sɔrɔlasiw de fana y'an sɛnsɛn ka taa n'an ye fo Bajangara an ka kunungo dɔn kibaru kɛnɛ kan Bajangara denmisɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya na Musa mara ani Yusufu Jawara u tɔgɔlatɔn n'o yɛlɛma ye a denmisɛn minnu bɛ yen u cɛsirilen don Bajangara kosɛbɛ an ka kunungo dɔn kibaru kɛnɛ kan aw yɛrɛ y'u ka laseliw mɛn dugu jɛlen an sɔrɔla ka taa Bajangara dugutigilakaw fo laada la Bajangara jamanatigilakaw an ka foli sera olu ma o kɔfɛ sa kin minnu bɛ Bajangara olu tɔgɔla fara ɲɔgɔn kan kuluba n'o ye coordination ye an sera yen fana yenkaw olu y'an bisimila seereya minnu sɔrɔla ka bɔ yen cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Mali kɔnɔ dugubaw ni dugumisɛnw hali jamana kɔ kan o seereya ninnu olu filɛ nin bisimila o danse wala aw ɲuman nana wala an tɛ ka n'aw ɲuman sɔrɔ yan fɛn fɛn min nana an b'aw fo o ka nali la parce que ni mɔgɔ kɔni nana bɔ i ye degun kɔnɔ parce que o tigi kan ka fo parce que ni mɔgɔ ye degun kɔnɔ parce que ni nana lajɛ mɔgɔ sɛbɛn t'i bolo ka tɛmɛ a kan wa a kɔni diyara an ye parce que a bonyana an ma wa an kɔni bɛ degun kɔnɔ ala ko tiɲɛ na hali bi parce que degun min parce que fɛn min y'an se yan diɲɛ bɛɛ b'a dɔn an ka laɲini kɔni ye min ye parce que hali bi parce que o degun ka se ka ban pour que an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ pour que an ka se an ka duguw la wa an kɔni bɛ yan parce que tiɲɛ yɛrɛ la fɛn an bɛ ɲɛmaw fo depuis an bɛ yan parce que o bɛ balo d'aw ma o bɛ ji d'aw ma mais sisan kɔni fɛ jiko dɛsɛ b'an na dɔɔnin parce que an ka worobinɛ kelen min bɛ parce que o tigɛlen don wa an b'o ɲini an fɛ hali n'o sera ka tugu wa a bɛ diya an ye mais degun kelen hali bi parce que an kɔni bon dɔɔnin balo di parce que a kɔni bɛ ka k'an ye parce que a kɔni ka d'an ye sani mɔgɔ wɛrɛ ka d'i ma parce que i yɛrɛ ka baara kɛ i yɛrɛ ye
iga so iga forola iga nakola ube iga sugujo bo vode kon kadani mais sani nga natu ka onto ya parce meri la mo go na fenda ma kuma be ala ko jena parce tan sa we bo nyemo fana ko sa wote mais an koni jigi dale me fe nyemo de la halbi parce olu do se ga min ko imba parce na ya parce min ko ngon siga ba parce an gon ga gilla parce fe nyemo ma décédé halbi parce ujo ra pour que ni ko imbe siga ba an gon kuma kan dama mun bambolo ba mi nyemo fu ba mi meru ni commandant préfet ani bayara dugutigi sambu befo ba mi Musa Mara refo ba na no femogo ba ni président ambu bela jelen fo an goni bon halbi fen kelen gon min do an goni bon ambia parce que de kelen de do an gon fe kuma chaman tambolo kuma gon be fora gaba kuma te mi ma fo parce que an kuma fo gouverneur yi préfet municipal fe premier ministre bora ya parce que an ga ci la seuma bon halbi parce que an no kon ye folo bon ambo ni nyamo fe ko le do se ga ci la se nyefo sans fe mo ma pour be se ga ni fin be se ga ban bon an kon fin bambolo de faire la déplacer mon bien pour dugutu betogola ne re togo Seydou Yanuge ba fu aga nalila merci mo hakemi be ya aw ya jate ka do ya yoro ine bon mo hakemi be sitina bon amogo ka chande parce que ne ko mbe sega mo parce que dugu mbe cité parce que ni cité re la parce que chande dugu duru dugu woro wa duru bo dugu kelen na parce que bo abiso ma parce que ma ba kelen don bon ni nde temenen ko fe an bisimilale dugutigilakaw fɛ waati min foliw kɛnɛ kan aw yɛrɛ ye laseliw lamɛn bajangara ko in ka gɛlɛ kosɛbɛ dunanw nana feerew kan nka gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen n'o gɛlɛya in ma bangew o ye jumɛn ye o ye bajangarakaw yɛrɛ ye bajangara sigilen don sɛnɛ de kan bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ jabaninkurunin min n'an b'a dun an ka na la jabajala min a fanba bɛ bɔ bajangara de dɔngɔnɔw cɛsirilen don ka se hakɛ min ma wa mun ma fɛn dɔ faamu n'a fɔra ko bajangara ye kulu jamana ye an ka makɔrɔbaw aw bɛ to ka kuma dɔ fɔ ne y'a dɔn bajangara de o ye jumɛn ye ko kulu kuncɛmala ye fuga ye wallahi kulu kuncɛmala ye fuga de ye i ɲɛ bɛ dɔngɔnɔw ka dugu in bɛɛ kulu de don tɔw b'a fɔ min ma ko plateau nka kulu sanfɛla ninnu n'i bɔra Mopti k'i kunda bajangara kan i bɛ kulu ye fan bɛɛ nka kuluw ni ɲɔgɔn cɛ cikɛ kungo de bɛ jirituw de bɛ ne y'o dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen a yɔrɔ bɛɛ ye sɛnɛkɛ yɔrɔ de cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ kuma dɔ fɔ ka fɔ yɛrɛkun sɔrɔ ka fisa ni diɲɛ sɔrɔ bɛɛ ye ja tiɲɛ don aw ye cɛkɔrɔba ka kuma mɛn olu ye dugutigilakaw ye tuma dɔ la dɛmɛw bɛ ta ka taa n'a ye maa minnu kɛlɛ ɲɛ siranɲɛ fɛ bajangara kuluw sanfɛ fugaw sanfɛ a fugama yɔrɔ minnu n'o ye cikɛyɔrɔw ye musow cɛsirilen don cɛw cɛsirilen don baganw yɛrɛw bɛ yen u b'o gɛnni min kɛ ni papalikɛlaw taara ka t'u daminɛ yen don olu bɛ kɛ bajangara dugukɔnɔna kan nka kungoda sigibaw bajangara mara la olu bɛ baara kelen min kɛ bajangara yɛrɛ sigibaw olu b'o baara kelen de kɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye saɲɔ cikɛli ye keninge dɔɔni jaba caman jiriforo nakɔforo ni si ma se ka baara kɛ ni san jan damadama in kɔnɔ cɛkɔrɔba ye kuma fɔ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ a tɛmɛna hakili kan laɲini dɔ b'u fɛ olu minnu sigilen don n'olu ye dugulenw ye bajangara dugukɔnɔna sigibaw ye a tɛ olu fana bolo koyi a tɛ u bolo kungɔnɔmɔgɔw ma baara kɛ cogo min olu yɛrɛ fana ma baara kɛ an tɛ cɛkɔrɔba ka seereya lamɛn ko basigin de o de bɛ k'u jɔrɔ sinon dili kɔni ko tɛ yala dili bɛ laban wa a tɛ laban mais n'olu yɛrɛ bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye o tɛ mɔgɔw deli fɛn kɔni bɛ ka d'u ma mais u b'a ta a tɛna laban mun ka di ye sisan kɔni u ka se ka sigi u sigiyɔrɔ la donc u ka nakɔw sɛnɛ k'u ka fɛnw bɛɛ kɛ awɔ u y'u ka bagan bila yen ka segin ko mɔgɔ minnu bɛ yen a k'a jija pour que olu ka se ka bɔ yen olu ka se ka taa awɔ. ne tɔgɔ Mama Karambe. Musa Mara a n'a nɔfɛmɔgɔw nana u nana mun d'aw ma. Musa Mara ani a ka mɔgɔw nana vraiment u nana ka fɛn min d'a ma a ye fɛn bɛɛ de d'an ma. malo ye tɔni 2 ye ɲɔ ye tɔni 2 ye. malo tɔni 2 ɲɔ tɔni 2. enveloppe minnu dir'i ma k'a perepela tigɛ k'a fɔ du kelen o du kelen o 2000 ye. awɔ. a wɔɔrɔ min dira ma minnu tanyana maa hakɛ minnu tanyana o enveloppe de dilen don a kelen o kelen
wa fila o de b'a la ani tɔni fila malo fila ɲɔ vraiment a diyara an ye kosɛbɛ. n tɛ segin kuma in ne tɛ segin kuma in fɔli la e kɔni ye dugutigi ye nka mɔgɔ minnu an balima minnu ka sara la fo u bɛɛ fatura a du ninnu ko k'a d'u ma e bɛ layidu ta n ye k'a fɔ n'i taara wari min dira o balo min dira o a bɛɛ bɛ di a somɔgɔw ma wa. a bɛɛ bɛ di a somɔgɔw ma hali kelen tɛ bɔ na Ala sɔnna n'a ɲuman sera so an hakili ye min minɛ an ka nin kɛ wala an tɛ pan o kan layidu kɔni n bɛ se ka taa. sisan e bɛ mun fɔ jamanadenw ye. bon sisan n mago bɛ min na jamanadenw ye vraiment jamanadenw ka jija basigi ka na dɔrɔn. sisan kɔni an mago bɛ o dɔrɔn de la basigi ka na dɔrɔn bɛn ni keleya o kana o de y'an ka hamina ko fɔlɔ. nka n'aw ye balo wɛrɛ sɔrɔ ka fara nin kan o man di aw ye aw t'o fɛ wa. an b'u fɛ o fana a bɛ bɛn an ma ni farankan kɔni vraiment n'a sɔrɔla o t'a tiɲɛ. i ni ce. an b'a. gadi bɛli dul boy o bungo wala gana wa mandia la emma ga o ma pindele kuma dilin te laba mandia nambal amsa isa gilai emma ga ne ugulon to ga emma ambe me yina ma yu mandi emma yina wala ya yu mandi el kanje yu ga bangala wanda ginena ko tiga ke awo cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw ni seereya ninnu tɛmɛnen kɔfɛ minnu bɛ ni kɛlɛ ɲɛsiranya fɛ u y'u sigiyɔrɔ bila ka na ɲɛnimɛn bori la Bajangara dugu kɔnɔ an seliw fɛ yen a bɛɛ ye dɔngɔnɔw ye. Musa Mara n'a nɔfɛmɔgɔw u selen waati min u tun kunbɛnna ni kunbɛn cogo minnu ye ani laɲini minnu ye o seereya ninnu filɛ nin ye. i ni baraji an bɛna bi Bajangara an ye fɛn min ye don nata ninnu na Songo bɛ commune min fɛ Donkumbo o n'a fɔ cogo ma ɲa dɔngɔnɔkan don an n'a maire sigira an ko Musa Mara ani a ka tɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Yusufu Jawara ye anw tun ko de ko an bɛ taa fɔ Songo maire y'a fɔ an ye hali ni Mali sɔrɔdasiw a tun fɔr'u ye i n'a fɔ jamana mara siraw la boli cogo a man teli ɲɛɲiniw bi kɛ nka sɔrɔdasi minnu bɛ Bajangara ani Mopti u ɲɛmɔgɔw ye yamaruya di k'u ka an sɛnsɛn fo Songo an tun ko k'an bɛ taa Songo tuma min maire n'o ye Songo bɛ yɛrɛmara sigida min na n'o ye commune min ye o maire ko an ma ko a t'o kun bɔ olu bɛ Songo dugutigi wele ka maa damadama wele minnu ye maa kasaralenw ye olu ka seerew fana bɛ na an ka na ale ka mairie kɔnɔ an ka baara in kɛ ni Ala ye sini don kibaru jira na seereya minnu sɔrɔla ye an bɛna o seereya ninnu lase aw ma hali n'a kɛra ko an ma se ka se Songo dugu kɔnɔ an farala koyi u ye tasuma don dɔgɔjɔlaw la camion min bɛ mɔgɔ ta bisi tɛ dɛ an ka camion nɛgɛ camion belebeleba don ni ta camion belebeleba dɔ don u b'o labɛn ka sigilanw k'a kɔnɔ Songokaw tun bɛna Bajangara sugu de la u tun bɛna Bajangara dɔgɔjɔ u bɔra Songo kilomètre 2-3 ɲɔgɔn yanni gidɔrɔn cɛ ni manganiya jugutigi ninnu sabu cogo wɛrɛ t'a la ne yɛrɛ Jose kɔni ne m'a dɔn cogo di ne m'a dɔn kun jumɛn na mɔgɔw bɛ taa ka taa musow ni denmisɛnw u bɛ taa u dahirimɛ ɲini kungo ni so cɛ ka taa sira da u ɲɛ ka mobili jeni ninnu ye Allah ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini min kɛra Songo commune na an bɛ o lase aw ma inshallah. an balimaw jamana ka furuba laseli sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko lesor ɲɛta a ye ɲɛfɔli kɛ an ye Bajangara kibaruya fɔ aw ye sisan nka tubabuw b'a fɔ minnu ma ko terroristew hakilila k'a fɔ kuma de bɛnnen don n'o tɛ ninnu dɔw tɛ jihadistew ye u papalikɛla ninnu u kɛlen bɛ k'u daga sigi Banamba da la kosɛbɛ anw yɛrɛw baara ɲɔgɔn bɛ yen Banamba bɛ Kulukoro de fɛ Banambakaw ka kunnafoni lase bonda kɛba minnu bɛ yen n'u k'a ma ko Negetan Efo nin ye Kulukoro kunnafoni lasela ye
ko nin papalikɛla ninnu u bɛ ka sariya de karawa dugu o dugu bɛ yen ko minɛlen don u fɛ u ye o dugu lekɔliso ninnu bɛɛ lajɛlen datugu k'u t'a fɛ denmisɛnw ka taa nazara kalan kɛ k'u b'a wajibiya musow kan bɛɛ ka hijabu don ko cɛw u kan'u bon si labila kulusi min bɛ don u fɛ kulusi ninnu kana fufu nɔfɛ cogo min basigi ani yɛrɛkunsɔrɔ bɛ se ka sabati yen dugu kɔnɔna na bananba mara la ko an ka sɔrɔlasiw u kɛn bɛ ka fɛlɛbɔ bolo da ko siratigɛ de la bananba ni dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko tubakɔrɔ ani sebete olu ni bananba cɛ bɛ taa kilo 70 ɲɔgɔn bonyɔngo la ko an ka sɔrɔlasiw k'u ye papalikɛla ninnu ka bolifɛn kelen tiɲɛ k'o ye u ma 4 minɛ olu fana ko u ye ni kibaruya bɔ jamana yɛrɛ ka furuba laseli sɛbɛn fɛ n'o ye lesɔr ye ko ka jamanaden kelen kɔni joginna ko o fura nka u y'o furakɛ an ka jamana finitigiw u y'a doni ka taa n'a ye tabakɔrɔ o dɔgɔtɔrɔso la kibaruya in an ye nin sama ka bɔ jamana yɛrɛ ka furuba laseli sɛbɛn ɲɛta lesɔr nka an y'a sɔrɔ ni min ka sabu ɲuman ye o ye negetan info de ko mali sɔrɔlasiw ye papalikɛla cɛ 4 minɛ nin fana ye kibaruya min n'ale bɔra kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasiri lase bondaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko studio tamani ale fana y'a jira k'a fɔ juma tɛmɛnen n'o bɛna san kalo laban tile 31 ma ko mɔgɔ marifatigi dɔw taara don maa dɔw ka so koyira o ye gawo kin dɔ ye u taara ni marifa ye ka sokɔnɔmɔgɔw ka marifa jɔ u la k'u bolofɛnw bɛɛ minɛ ka taa n'u ye kibaru fana kelen sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ kofɔlen in na ka fɔ o du kɔnɔma kelen ko joginna o waati kelen o alamisa kelen in na o furancɛ kelen kɔnɔ ko mɔgɔ marifatigi dɔw nana bolifɛn na alamisa tɛmɛnen ka sɔrɔ ɲɛɲinikɛbaa dɔ ko fana ka kin bɛ u b'a fɔ yɔrɔ min ko gawo chateau ka na firi o kan k'o suɲɛ ka taa n'o ye mali finitigiw k'u ye ɲinini kɛ ko mali finitigiw ye ɲinini kɛ u ma mɔgɔ kɔni sɔrɔ o su kelen na ko mɔgɔ marifatigi dɔw fana taara ka taa jula dɔ ka taa don a ka bitigi kɔnɔ ni marifa ye ka bolofɛnw a ka fɛn tɔnɔmaw k'u jagoya minɛ ka taa n'u ye alisilamɛya ye ala ka diinɛ ye siga foyi t'o la nka lahalaya dɔw bɛ waati dɔw la u bi kɛ maa dɔw fɛ maa minnu b'u yɛrɛ misaliya alisilamɛya la tuma dɔ la maa dɔw u b'u yɛrɛ kofɔ ni silamɛya ye sɛbɛn dɔ b'an bolo kɔrɔ ko ni alimami mɔgɔ don mɔgɔ min bonyɛnen don a silamɛw fɛ kosɛbɛ sɛbɛn kɛbaa ko siga kɔni t'a la a ka limaniya fanga ka bon a ka ala ɲɛsiranya o fanga ka bon kosɛbɛ a ye seli yɔrɔ dɔ sɔrɔ a bɛ sanjan caman bɔ ani silamɛw tun bɛ seli o misiri kɔnɔ dɔɔni a bɛ ka misiri in jɔ ani a silamɛ tɔw nka kɔsa in na ko nafolobatigi dɔ nana k'a fɔ k'ale labɛnnen don ka ala ka so in jɔ misiri ko ɲɛnabɔ kulu o ye nisɔndiya ko de ni maa ko k'i bɛna ala ka so jɔ i b'a jɔ ka di ala de ma nka misiri in kɛra banfɛn ye waati min ko ŋaniya wɛrɛ nana bange nafolo bɔ b'a fɛ ko taara alimami fɛ ko sisan misiri jɔra o tuma e bɛ bɔ alimamiya la alimami wɛrɛ bɛ na ko o alimami ye waribɔla in fɛ mɔgɔ de a ko fanga nana bonya ka se hakɛ dɔ ma alimami yɛrɛ laban siranna wala a ko ne y'a jɔyɔrɔ in bila nka a ko laban misiri in nana datugu cogo t'a la misiri kolatigɛlaw olu laban u taara alimami kɔrɔ in nɔfɛ k'a kana mɔɔw laseli o ye seli daminɛ waati min waribɔla in a y'o kibaruya mɛn k'a ye alimami wele ani alimami denkɛ ani mɔgɔ 2 ka taa n'o ye gendarmew fɛ yen k'u sɔrɔla ka alimami minɛ ka taa bila kaso la n'o ye bamakɔ kasobonba ye yen ka u ladɔnniyani min kɛra nin ko la denmisɛnw kɔni a ma bɛn olu ma olu fana de taara ka taa waribɔla in k'u taara ka so kari k'a muso bugɔrɔw fɛ a ka so yɔrɔ dɔw jeni na duɲumɛ jara ale ko tiɲɛni kɔfɛ sa ni o ye misiri wari bɔbaga in u ka so fan tiɲɛna kin denmisɛnw fɛ k'olu taara ka taa siraba min bɛ taa kulukoro
Moribabugu sugu la k'u taara sira in tigɛ k'u ko k'u ka mɔɔw ka bila ale kɔni kibaruya in ale y'a bila yɔrɔ la an bɛna lajɛ komi an baara ɲɔgɔn dɔ bɛ Moribabugu an k'a lajɛ n'an y'ale sɔrɔ ale ka se ka fɛn fɔ an ye an bɛna laseli in tacogo kura la bi. Karamɔgɔkɛ e ye an baara ɲɔgɔn ye ka bɔ Moribabugu FM la i tɔgɔ ye di? Anw kɔni ye sɛbɛnw lajɛ an y'a ye k'a fɔ misiriko mankan bɛ aw fɛ komi anw tɛ yen nka an ka lasigiden ye i t'a ko ɲɛfɔ an ye wa? Ne tɔgɔ ye Siriki Togola ne ye Moribabugu FM directeur ye ne bi kunnafoni ɲiniw kɛ misiriko mankan min ni o wulila Moribabugu la yan nɔ cɛkɔrɔba min ni u k'a ma ko Musa Degoga Musa yɛrɛ ye ale bɛ misiri seli Moribabugu kɔnɔna la a bi san 30 ni kɔ bɔ bi kuma lasurunyana misiriko in mankan wuli ani sisan cɛ a bɛ kalo 4 kalo 5 ɲɔgɔn bɔ waati min misiri nana kɛ juma ye problème camanw nana ye a ko kɔnɔna la o siratigɛ la fo ka na se nin wagati kunkuru laban in ma o waati kunkuru laban in kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ maa dɔw ni olu kɔni minɛna ka datugu ni olu ye misiri ni selibaga fɔlɔ yɛrɛw ye o ye alimami yɛrɛ a n'a nɔ ka namu ye maa 7 ɲɔgɔn o kuma fɛ olu minɛna ka datugu o don n'o bɛnna tarata don ma o maa olu kɔni maa 7 bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bilabilala ka taa u ka so commune 1 tribunal maaw fɛ min kɛra ko yɛrɛ la kamanaganko ye sa yɔrɔ in ni ale minɛna ka bangan wulila nɔfɛ an bɛ yɔrɔ min na komi bi o tigilamɔgɔw o kumana fɛ dugutigi ni o ye Moribabugu dugutigi ye olu ni fo ka taa se alimami wɛrɛw ma n'u k'a ma ko imama ɲɛma fo ka taa se amipi ɲɛmaw ma olu kɔni ye wulikajɔ de kɛ yaasa ko in a ko bɛ se ka dalasa cogoya min na nka o dalasa sen fɛ olu yɛrɛw tilala ka kɛ sababu ye maa minnu ni olu minɛ ne fɛlɛ ye ni olu de kɛra plainte donbagaw ye u kan o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ permis bɔla yɔrɔ in na yali juma misiri dugu yɛrɛ ka misiri permis bɛ bɔ a la maa tɔgɔ la wa o kamanagan de kɛra dugumɔgɔw la bi kosɛbɛ o kamanagan bɛ maaw la bi kosɛbɛ bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka a la fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw ye an kɔni wulila ni ka sɛgɛsɛgɛliw k'a la yɔrɔ yɛrɛ plan misiri de b'a kɔnɔna la sɛbɛnni b'a kɔnɔ mosquée fo ka taa se yɔrɔ yɛrɛ papier wɛrɛw ma minnu ni an ye olu sɔrɔ an tɛgɛ la o kumana fɛ u ye préfet ye ɲinini kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na kati préfet ale ye ɲinini kɛ mairilakaw fɛ mɔgɔ 2 minnu ni olu bɛ mankan la misiriko la k'a ka u fan 2 bɛɛ lajɛlen lamɛn u ma se ka a fan 2 a bɛɛ lajɛlen lamɛn ka sababu kɛ fan 2 tɔ min yɛrɛ bɛ ka mankan kɛ ni o ye mɔgɔw minɛ k'u datugu bi ni o ye laji fo ka taa se chèque ma olu kɔni ma ye kɛnɛ kɔnɔna la imama mɔgɔw ani mairilakaw olu kɔni nana kana mɔgɔw lamɛnni min kɛla alimami min ye ko a ka bɔ a place la bɔli yɛrɛ kun ye jumɛn ye ko a bɛ selili min kɛ ni o ye kutuba ye jumadonya fɛ ko kutuba tɛ kalan bamanankan la o kumana fɛ o de kɛra sababu ye ko u b'a bɔ alimamiya la ni dun de ye a jateminɛ Moribabugu kɔnɔna la bi juma misiri fɛn o fɛn bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko alimami bɛ bɔ alimamiya la ko parce que a tɛ ka a ka kutuba kalan bamanankan la a yiralen bɛ k'a fɔ olu yɛrɛ b'u ta kalan u tɛ a kalan bamanankan la min ye an kamana gan mun na olu bɛ ka pression kɛ imamu dɔ in kan ko f'a k'a fɔ bamanankan la o kɔni o kamana gan bɛɛ lajɛlen na bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka o la o kumana fɛ mun bɛ k'u bila nin na an kɔni gɛrɛla imama ɲɛma minnu bɛ Moribabugu kɔnɔna la yan nɔ u ma sɔn ka kuma u ye layiru d'a ma k'a fɔ nin don in a ye na samedi don 10 heures ko u bɛ Togola yɛrɛ wele pour que ka se ka kunnafoniya t'aw bolo u kɔni u y'a bɔ a dɔn kɔrɔ siɲɛ 2 u ma sɔn ka kunnafoniya k'a di aw ma anw ye kunnafoniya minnu sɔrɔ Moribabugu kɔnɔna la bi maa minnu ni olu minɛ ne fɛlɛ ye a bɛɛ lajɛlen kɔni bilala ka kɛɲɛ ni jeunesse ɲɛmaw olu ka wulikajɔ ye fo ka taa se mairie conseil dɔ bɛ yen ko Jibiru Camu n'u ka mɔgɔ Papu Camu ale yɛrɛ cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ denmisɛnw kana se ka tiɲɛni kɛ ko in kɔnɔna la cogoya min na o de y'a to tiɲɛni min ma se ka kɛ ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o kɛra sababu ye maaw sɔrɔla minnu fana ye dɔgɔlima ta ni ka o fana sɛgɛrɛ anw ko o kumana fɛ a ye a ka baara kɛ ka sababu kɛ dugumɔgɔw ye danaya ta k'a d'a kan a ye o baara de kɛ Jibiru Camu ni n'a ɲɔgɔnna caman a ye o baara kɛ Moribabugu commune kɔnɔna la o kumana fɛ an bɛ o de da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan dossier Moribabugu FM. N balimaw aw ma nin kuma ninnu mɛn kununko sɔrɔ an bɛ nin kibaruya ɲɛɲini na tuma min an y'a mɛn ka fɔ Mali asilamɛ diinɛ kulu n'o ye Haut Conseil islamique mɔgɔw ye k'u tun bɛ Moribabugu sɔrɔ an balimakɛ ni kibaruya min sɔrɔl'o la a bɛna taa o la sisan ni kibaruya min sɔrɔ la o ko ninnu na n'a ye fɛsɛfɛsɛli kɛ tuma min na an bɛn'o lase aw ma nka n terikɛ yanni an ka bɔ ɲɔgɔn kan misiri kɔni ye furuba de ye a dɔw bɛ yen maa b'i halala dugukolo i t'a dɔn i bɛ se ka kɛ misiri ye a tɔgɔ a misiri dugukolo a bɛ to i tɔgɔya la
o kɔni bɛ se ka kɛ nka min ye furuba dugukolo ye dɔ de ta ye dugukolo in wa jamana ka dugukolo de don ne b'a fɛ i k'o jaabi di ne ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini komi o conseil islamique mɔgɔw a fɔra k'a fɔ ko olu taara ni jaabi min sɔrɔ o la don nata ninnu i b'an ladɔnniya o la bisimila. o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ permis bɔla yɔrɔ in na yali juma misiri dugu yɛrɛ ka misiri permis bɛ bɔ a la maa tɔgɔ la wa o kamanagan de kɛla dugumɔgɔw la bi kosɛbɛ o kamanagan bɛ maaw la bi kosɛbɛ bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka la o fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw ye an kɔni wulila ni ka sɛgɛsɛgɛliw k'a la yɔrɔ yɛrɛ plan misiri de b'a kɔnɔna la sɛbɛnni b'a kɔnɔ mosquée fo ka taa se yɔrɔ yɛrɛ papier wɛrɛw ma minnu ni an y'olu sɔrɔ an tɛgɛ la o kumana fɛ u ye préfet ye ɲinini kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na Kati préfet ale ye ɲinini kɛ mairilakaw fɛ mɔgɔ fila minnu ni olu bɛ mankan la misiriko la k'a ka u fan fila bɛɛ lajɛlen lamɛn u ma se ka a fan fila a bɛɛ lajɛlen lamɛn ka sababu kɛ fan filatɔ min yɛrɛ bɛ ka mankan kɛ ni o ye mɔgɔw minɛ k'u datugu bi ni o ye laji fo ka taa se chèque ma olu kɔni ma ye kɛnɛ kɔnɔna la imama mɔgɔw ani mairilakaw olu kɔni nana kana mɔgɔw lamɛnni min kɛla alimami min ye ko a ka bɔ a place la bɔli yɛrɛ kun ye jumɛn ye ko a bɛ selili min kɛ ni o ye kutuba ye jumadonya fɛ ko kutuba tɛ kalan bamanankan la o kumana fɛ o de kɛra sababu ye ko u b'a bɔ alimamiya la ni dun de ye a jateminɛ Moribabugu kɔnɔna la bi juma misiri fɛn o fɛn bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko alimami bɛ bɔ alimamiya la ko parce que a tɛ a ka kutuba kalan bamanankan la a yiralen bɛ k'a fɔ olu yɛrɛ b'u ta kalan u tɛ a kalan bamanankan la min ye an gamana gan mun na olu bɛ ka pression kɛ imamu dɔ in kan ko f'a k'a fɔ bamanankan la o kɔni o kamanagan bɛɛ lajɛlen na bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka o la o kumana sisan n y'a mɛn sɛbɛn dɔw kɔnɔ k'a fɔ k'u taara cɛ ka so ci ko ka cɛ ka so fankelen jeni ko ka min ye misiri minɛ ka tiɲɛ dɔn wa ko ka a muso folokotɔ o tiɲɛ wa kosɛbɛ o tiɲɛ ka sababu kɛ sani jama fɛrɛntan bɔlen ko kama maaw dusu tiɲɛnen maaw kɔni dɔw farala ka taa cɛ yɛrɛ ka so ka sababu kɛ mɔgɔw nana waati min k'u bɛ baara kɛ misiri tɛ datugu la ale yɛrɛ somɔgɔw ni o y'a denw ye olu commencera ka yɛlɛ so sanfɛ u bɛ ka kabakuru fili mɔgɔw de ma o de kɛra sababu ye mɔgɔw fana y'u kungɛ u yɛrɛw ka yɔrɔ kan ni u ka yɔrɔ ka a yɔrɔ dɔw karikari ani ka a den dɔw bugɔ fo ka taa se a yɛrɛ ka masurunya mɔgɔ dɔw ma mais kɛrɛnkɛrɛnnen na k'a fɔ o ɲɔgɔn si tiɲɛnibakɛla la o ma kɛ mais a den yɛrɛw de ye kabakuru ni fɛnw ta ka mɔgɔw de kɛni o kɛni de kɛra sababu ye mɔgɔw ɲɛsin ale yɛrɛ ka denbaya ma sinon k'a fɔ o ɲɔgɔn si tiɲɛnibakɛla la fana o ma kɛ min kɛra sababu ye ka tiɲɛni yɛrɛ bali o kɛra denmisɛnnin jɛkulu ka ɲɛmaa minnu bɛ yan nɔ n'o ye jeunesse ye fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ n ye maire conseil min f'i ɲɛna ni o ye Jibirilu Camu ye olu de kɛra sababu ye ka baara in ka a bali k'a kɛ olu de kɛra sababu ye ka mɔgɔw ladon so kɔnɔ ka kɛlɛ in ka a nɔgɔya mais min dɔn a la o kɛla o de an ka foli b'i ye i ni ce cɛsiri la ni ala sɔnna ma kunungo sɔrɔ kibaru wɛrɛw sɔrɔla ka fɔ min ye Haut Conseil islamique ni limama mɔgɔw ye k'u taara yen ni jaabi minnu sɔrɔla la an balimaw an ka dɔn kibaru nata ninnu na an b'o lase aw ma inshallah. an baaraɲɔgɔn a ye seereya min sɔrɔ ka bɔ Moribabugu maire yɔrɔ o filɛ nin ye e bɛ se k'i tɔgɔ ni i jamu fɔ an ɲɛna ani i yɛrɛ sigiyɔrɔ ne tɔgɔ Jibirilu Camu u b'a fɔ ma ko Pape Camu ayiwa Moribabugu mankan min wulila misiriko la a yirala k'a fɔ min ka yɔrɔ ni ko cɛnni donna ko yali i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna cɛnni in kɛla cogoya min na wa bon ne de bɛ sigilen n ka so ko alimamiw minɛna caman bɔra ka taa misiri daminɛ bon n bɛ sigilen n ka so min kɛ n ma bɔ polisiw de ye n wele n m'a tigi yɛrɛ tɔgɔ fɔ sɛbɛn pɔsi don ko ci jara a ko monsieur le maire i tɛ ɲa i ka bɔ i ka taa jama la kalmɛ k'u donna cɛ ka so bon misi y'o fɔ min kɛ n'o ye commissariat Moribabugu commissariat polisi dɔ ye sɛbɛn pɔsi don n wulila n fɛnɛ taara n sera n nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ mankan na ko tɔ y'i tɔ sanfɛ ko ka karo kase fili ka na dɔ kusɔgɔ duguma o ye min ni mɔgɔw bɛ mankan la ale den dɔ de don baara kɛ wa ale den dɔ wala k'ale den dɔ de ye gabakuru fili karo kase gabakuru yɛrɛ karo kase o ta ka bɔ sanfɛ ka na kɛ ka dɔ buga kunkolo la o de y'a to mɔgɔw farala ka don ale yɛrɛ ka so fɛnɛ de farala ka wuruli kɛ ka don o de la u ye ne wele ne taara sɔrɔ mɔgɔw b'a du kɔnɔ n ye mɔgɔw wele n ko b'u deli an kɔni an kumana ka kuma a don badamu bɛ ne yɛrɛ la
dɔɔni sera ne ma yɛrɛ ka ne ni n ka bazɛn bɛɛ carin fo ka taa n bɔ kan bɛ mais n ye mɔgɔw la calmer mɔgɔw sɔnna bɛɛ taara i ka sira la u ye yen bila a y'o tila ka taa sira kan mɔgɔw bɛɛ bɔra ka taa a ti ma se mais hakili b'a la yɛrɛ hali muso dɔ jiginna k'u y'u ka porte kɛ u ka porte n ko madame ma quoi ni den ka gɛlɛn porte ye n ko yɛlɛn sanfɛ n ka kuma ma yɛlɛnna ne kɔni sera ka mɔgɔw labɔ mɔgɔw taara voilà a yirala k'a fɔ k'u y'a ka yɔrɔ kari sow karila yali i bɛ se ka kunnafoniya d'a ma o ko la wa bon ne se ka kunnafoniya di o la parce que ne ma don du kɔnɔ k'a fɔ ko n bɛ taa lajɛ min kɛra ne ko nana mɔgɔ de labɔ yen dɔrɔn banna ko a muso mɔgɔw sera ka muso bugɔ yali i bɛ se k'o seereya fana wa ne se k'o seereya parce que n ma mɔgɔ ye ka muso bugɔ n y'a mɛn ko u jɔ musow ta ka taa n'u ye Ngɔrɔbugu commissariat la et puis u bɛ ka jeunesse min yɛrɛ fɔ jeunesse mɔgɔ minnu y'a ta yɛrɛ dɔw b'a la ko kasa mara o de ye muso labɔ ka taa ni muso ye ka t'u bila Ngɔrɔbugu polisiso la mɔgɔw ma s'a ma mɔgɔ ma s'a ma n ma mɔgɔ ye ka s'a ma ni mɔgɔ kun sera ma an bɛ kuma min na o tɛ kɛ ok an b'i fo nba ne yɛrɛ b'aw fo an balimaw an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ne yɛrɛ tun ye a ɲɛfɔ aw ye nk'aw ka duwawu kɛ n ye sabu min ye Umaru Mariko ka minɛli ye a gɛlɛyara kosɛbɛ nka sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ yan olu y'a jira k'a fɔ Umaru Mariko ye sadi ni a y'a sɔrɔ tɔn bɛ yen tɔn min fanga o fanga n'o sigira kabili 1991 ka se bi ma tɔn min n'ale ye dɛsɛbaatɔw ni kɔlibaatɔw ani maadegunw lafasaba ye a ma dabila fiyewu o ye sadi de o tɔn ɲɛmaa n'o ye Umaru Mariko ye a minɛlen don a bɛ furancɛni bɔ bi dɔgɔkun damadama e ko a tɛ ɲini ka dɔgɔkun 3 wala 4 bɔ wa sankura in kalo 2nan o tile 15 n'o ye février kalo tile 15 ye ko Umaru Mariko kan ka kere a minɛkun ye k'a ye dajuguya juguw fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Choguel Kogala Mayiga ye k'olu sigilen don bi n'o de ye ko collectif de défense des acquis démocratiques jamanadenw ye wulikajɔ min kɛ Général Musa Traoré a ka fanga ko la fanga in bɛɛ y'a ka se ka segin Mali kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ u ti jɛ n'a ye u b'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na 1991 cɛsiri minnu kɛra n'o kɛra sabu ye ka Musa Traoré ka fanga in firi k'olu ti sɔn fiyewu o hakɛ ninnu ka minɛ nin ye jaabili fɔlɔw ye minnu labɛnnen don a kɛbaw fɛ ka mɔgɔba dɔw k'u sirala taama k'a jira k'a fɔ Umaru Mariko ka minɛli damatɛmɛ don sabu min ye Umaru Mariko se kaso la ko damatɛmɛ don Umaru Mariko ka jɔda bonyana jamanadenw ka wulikajɔ la kosɛbɛ marisi kalo tile 26 1991 kuma min fɔra a fɛ kuma in kɛra gundula kuma de u yɛrɛw dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma nin kɔni ma bɔ a ma fɔ bɛda kan a ma dabɔ bɛda kama hali n'a fɔra ka fɔ kuma in ye kuma cijuguba ye kuma nɛnijuguba don n'i y'a ye kuma in kɔni fɔra gundo la o don n'a k'o bila bɛda kan min y'a kɛ maa si t'a dɔn a dokun kaso la Umaru Mariko dokun kaso la sabu de ye nin ye Rajal i ye seereya minnu sɔrɔ labɛn jumɛn kɛ b'u fɛ cogo min dabali ni fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ min b'a to Umaru Mariko na se ka bila karamɔgɔ Jose an bɛ se ka fɔ nin ye kulu kura dɔ de dilannen n'o y'a kulu in tɔgɔ da ko collectif pour la défense des acquis de la démocratie bɛɛ y'a yɛrɛ a matarafalanw o kana se ka nankari mɔgɔ si fɛ kabini san 1991 a bɛ komi o tagabolo ninnu k'o bɛ ka sɔsɔ maa dɔw fɛ bi minnu bɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya la o de kɛra ninnu ka ɲɔgɔn kunbɛn fanba ye wa jɛkulu caman tun bɛ nin kɛnɛ in kan u ka nin kulu kura in yɛrɛ ɲɛmɔgɔba o taara ka kɛ Jigiba Keyita PPR ni parti politique tɔn parrainage secrétaire général don wa ministre kɔrɔ don Mali kɔnɔ yan nin kɛnɛ in kan mɔgɔ caman tun bɛ yen regroupement association parti politique mouvement démocratique mɔgɔw laɲini ye kelen de ye Umaru Mariko n'ale bɛ bolola kabini wagati damadɔ hali n'a y'a sɔrɔ bi tarata donya yɛrɛ de Umaru Mariko a bɛna yira kiiritigɛlaw la josariya matarafabaw la nka ni min bɔrɔ la an b'o fana lase lamɛnbaga jɛkulu ma nin baro in sigira radio Kayira yɛrɛ a jabala min bɛ Jelibugukaw bara an ka ɲininkali sera mɔgɔ damadɔ ma a fɔlɔ ye Isa Kawuji min ye ale ye min fɔ o filɛ nin ye bon sigi kun ne ye ACRT parti faso ka wele ɲɛmɔgɔ ye an nana wele jaabi wele min laɲini tɛ dɔwɛrɛ n'o ye collectif pour la liberté des droits démocratiques ni PPR n'o ye Jigiba b'a ɲɛmɔgɔya la k'a fɔ Umaru Mariko ka minɛli dɔrɔn tɛ jamana in kɔnɔ bi kumada de bɛ ka minɛ ou bien i k'a fɔ vive la transition vive la Russie e bɛ fasoden ɲuman ye n'i m'o fɔ e fasoden jugu ye o tuma ni da bɛ kala a bɛ kala ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ non il faut sortir de ça mun de fɔra ko ka jamana ka lakana an bɛɛ bɛ jamana lakana fɛ an b'a fɛ a ka lakana mais jamana lakanani tɛ tile kelen ko tɛ san kelen ko tɛ o badabada kow de don
mais jamanaden bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan sɔrɔdasiw ka baara de ye jamana lakana ye mais jamana marali politique de b'o kɛ jamana constitution ye min fɔ ko ka taa kalata la kalo 18 duuru ma o kalo 18 bɛ kun cɛ sisan u yɛrɛ papier dɔ labɛn ko ni jamanadenw ye min fɔ ko a bɛ kɛ ten mais ni jamanadenw ye min fɔ ne ka faamuya a bɛ taa mun fɔ CEDEAO ye tuguni puisque jamanadenw de y'a fɔ a y'a kɛ dɔrɔn a bɛ taa mun fɔ CEDEAO ye donc ko in ye min ye dɔrɔn an y'a faamu u b'a fɛ ka to fanga la kalon kan o tɛ ɲɛ o donc an ko sariya hukumu kɔnɔ an bɛna bɔli de kɛ d'ici le 27 février ka jamanaden bɛɛ wele k'a yira diɲɛ na k'a yira jamanadenw na k'a fɔ an ma jɛn ka hakilila sariya kɔnɔ mais nous c'est ce que cette démarche depuis ne bɔra kaso la n b'o de la o n taara Morema la n taara Rasbach CDR la n taara Asma n'o ye Bube ka parti ye n taara Kadiri la ni partenaire kan ka sigi ni mɔgɔ wɛrɛw kumana an ko parti ko tɛ association ko tɛ mɔgɔ b'a fɛ fanga ka ta sira jɛlen fɛ mɔgɔ b'a fɛ député yɛrɛ ka sigi mɔgɔ b'a fɛ démocratie ka don ba la ni diɲɛ ka bɛn an ka jamana ka lafiya an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn pas pour des alliances électorales non parce que Umar Margo bɛ min na ne t'o la ne tɛ gosi ko la Aras Kebe je le respecte beaucoup ale Moribo mɔgɔ de ne tɛ Moribo mɔgɔ ye ne y'a fɔ ne bɛ CFA fɛ ne bɛ dollar fɛ moi j'aime bien la France j'aime le peuple français j'aime la littérature française j'aime le parfum français j'aime la gastronomie française wa ne yɛrɛ mana bɔ yan ni lafiyara n bɛ taa France donc moi là c'est mon choix là mais minnu fana k'u bɛ Russie ko la c'est leur choix minnu bɛ Chinois ko la c'est leur choix mais Malien bɛɛ Mali fɛ o et ka Mali kan avec officiel kɛ français ne de y'a kɛ yan ka sariya kɛ droit positif français ne de y'o kɛ wa administration bɛ baara min kɛ tubabukan na ne de y'o kɛ wa jamana bɛ kalan kɛ tubabukan na ne de y'o kɛ wa CFA min b'an bolo ne de y'o kɛ wa mais ne ko problème t'o la bɛɛ k'i ka hakilila fɔ ni jamanadenw ye danaya daminɛ an ka fanga d'o ma n'o sera ka jamana jɔ a bɛ t'o bolo n'o ma se o bɛ bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na o de ye démocratie sariya ye an ko k'o de ka waleya ni jamanadenw hakilila ko chinois mɔgɔ min bɛ chinois hakilila ko k'a d'o ma an b'a d'o ma ni minnu ko ko Russie ou bien Wagner an b'a d'o ma mais kala sira fɛ mais ne ko moi j'aime la littérature française et bien moi je suis aussi un amoureux de cette langue française qui est une belle langue mais je ne renie pas ma langue d'origine qui est le halpulaar le peul mais je me dis que bamanankan fana ye kan ye kan min an ka jamana kɔnɔ an bɛɛ bɛ a mɛn a bɛ se k'an nafa mais quand on dit les langues vivantes là mais ne ma français kɛ langue vivante ye o mais n ye min fɔ n ko ye ne ta ye mais min fana ta ye Moribo a ka hakɛ don min ta ye Ngolo a ka hakɛ don min ko k'a bɛ kɔmɔ sɔn a ka hakɛ don bon o de ye démocratie ye république démocratique et laïque bon o tɛ se ka kɛ sɔrɔdasi fanga ye o an y'o dɔrɔn de fɔ k'an ka élection kɛ ni élection y'a di min ma o ka réforme kɛ mais e tɛ se ka mɔgɔ 1000 place la parce que marifa b'aw bolo ko ni aw ye min fɔ a bɛ to aw ta la o fana tɛ ɲɛ dɛ an ko an ka to sariya kɔnɔ mɔgɔ personne ne nous poussera à la faute an ko ka élection de kɛ élection constitution de y'a fɔ o de bɛ jamana kuntigi sigi o de bɛ député sigi ka taa fɔ CEDEAO k'u ka san 5 d'i ma o bɛ d'i ma ni dalu jumɛn ye ni kɔni ye dɔrɔn a bɛ komi n'a fɔ dɔrɔn bon an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana kisi puisque article caman bɛ n kɔfɛ donc pour que article wɛrɛ kana ta an kɔni bɛ bɔ démocratiquement ka jama labɔ sariya kɔnɔ bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ k'a fɔ an ma jɛn n'a ye an bɛ se k'o kɛ o y'an ka hakɛ an b'o ɲini k'o kɛ et on verra k'a fɔ peuple fana dɔw bɛ yen min tɛ 1000 place ye o peuple bɛ bɔ min tɛ 1000 place ye ni ala sɔnna donc an b'o de labɛn na ni ala sɔnna inchallah merci. Isa Kawjem tɛmɛnen kɔfɛ nin fana ye magalabu kɛnɛmaba de ye sifinnakaw la bi Mali kɔnɔ u k'a ma ko race africain a ka kulu o ye faso kanu de ye nka nin wagati tantanni ninnu na a bɛ komi fangalatɛmɛ fanga in a marali a bɛ ka kɛ bolo min kan o t'ale fana fɛla ko ye a fana ye kuma ta nin kɛnɛ in kan a ye seereyaw caman kɛ o seereya ninnu dɔw filɛ nin ye. Asimi kan ka faamuya k'a fɔ sogɛl n'a jɛw ye su jɔ de fili a senkɔrɔ n'a ma i farati joona walayi a tɛ bɔ sugɛ in kɔnɔ parce que jɛn tɛ se ka to n'a ye abada an bɛɛ faso ye min ye o ka to maa damadɔ bolo u ka tɔw minɛ k'u kun dɔw bɔ cɛcilen kɔnɔ et ça suffit. n'an bɛ jamana kɔnɔ ko sariya de kan ka appliquer jamana kɔnɔ n'o ye Asimina jɔw ka miiri n'u b'o ba kan walayi sogɛl de kan ka minɛ k'a don kaso la bi parce que kojugu o dɔ ye min ye ka jamana dɔfɔ ta k'a turu a kun kan de se ka kɛ n'o ye. Sogɛl dit des contre-vérités et c'est inacceptable. Anti-Sigadena. Ne
dans le mouvement démocratique de l'ONU, il y a 1000 fois président Modibo Keïta n'a Djoma, c'est faux et archi faux. Il y a 1000 fois mouvement démocratique là, c'est faux et archi faux. Il est chimé à Djekaba. Bombila, Signobila, Faubila, Masaubila. Il sait qu'il y a dit Djobouli, Djamanina. Katakuma fo mine wuyaye. Tche, folo nambe et songaïfe. Wallahi ni ni kekani refagale. Mais ni mo puis o ko e muye. Kon ne ni kera. Anya kuma fo yoro la mesika kan ne ni e faye mi mai mo shite janai. O chen. Mais ne ni min kera ne ni bonyalama le kera. Et a kera sutura le kono akilla ka o jimi ya fo rasbati fana ya kuma fo. Do de boana kuma ye kungo la kuma. Mais nous pour vivre la transition. Nous be jamana kono nous ba koka. Nous be mo tabou jo Facebook nintaro TikTok wa jumo nyema. Kam mo ta to ma ku fani ku balere anyanga. O mana procureur be mi. Mais nous citer ghetto là parce que tout simplement ils disent vive la transition. Il faut que ça s'arrête là. Vitesse Mimbe Sénat justice là c'est 2 poids 2 mesures tiens c'est à Kenaï. N'est qu'à prendre la charia d'abord à Beleka Bonya. Hani to ko Hashimi, ikanga charia Bonya. Donc nayo banka charia Bonya ko wa ke fangele maboye jube don jona ko ka Bonya wajibi la de. Ko koto nyogon tala ou de be karaka bugu meshila. Mais nambe ko kanga banga da fa avec dollar. Otmana anka yela bibina. Par principe comme me ka quelqu'un c'est à Kenaï. Quand Dieu m'a fait, même s'il n'est pas prêt à renoncer au goût de l'impérialisme français, je pense que là, c'est pas qu'il y occupe les gars. Mais en tant que fragnon, Kunungolodo, Suron Jido, Chinemeka Joye, Chinemeka Joye. Anga Chien Fonouena, Moumbe Fangalabi, ou te coaching fait, fait flambeau, Fana, Folo Yemini. Nchero be au massa. Au sera mawati de la watu rovena nomination ke ko CNT. Kanga doa kona bo nyobe nyobu ta kangala de. Nanga meta me fenda mala faina nantara, c'est pour défendre le Mali et les Maliens. Ce n'est pas parce que awetana onye kuna yemi ko kanga do ta kangula de. Na be nyauka na te nyauka ate nyauka. Flana yemi na duguti 7 ta yoro la ambakele. Pour que la famille ait Jahanama data ou pas de Sebenda, Amé Jahanama périphérie du Sebaï. Et un autre professeur, oui, où est le cas, il y a un fait après au travail, c'est que l'on y a un tchèque-apala. Dominaoué, car Dieu me remercie, il y a fort, camarade Matalavani, ton maté chibon, tu vas fourni mon foyer. Mon prix, ni vous, t'as nous ni vous, c'est qu'à paix, mais ni les tiens pour y aller déposer. A d'où l'avantage tient les mains. Que le hapu mirabika mansha fal yumin mansha fal yakfu. Tiens fort. Nae mami dia okadi manana e nae mami dia okafri nae. Flana mi ou ka la tromper qui sont anti-français, anti-impérialisme, etc. C'est du pipo manamana kanedo. Aya jatemine anga jamana kono Mali. Fait payer Francis ka politique sira kele kabi kun. Kana bla pila a joni numbe bara la ñogo fe aya do irana adam nalif mana abe aya kilingele beta mun ya kele kun tiega a joni numbe bara la ñogo fe ma fo mun buku ga nayini nu te fe ga washi nu be ga dege mi kan fo mo fo de ali so ma ambora ngure ko ga na awa kan ko ga ko kana mais mun be dege mi kan fo la olu de be to taro jini perelo di sanga ñogo Modibo Keïta ka politique sira ani mi kolobo kalaba ku min bɛ senna o sira k'u bolo ta k'olu don ɲɔgɔn na il faut que o fana ka dabila jamana kɔnɔ Sokɛli t'o dɔ ye o Sokɛli tɛ suya ka kɛ o dɔ ye la preuve il est le seul et l'unique homme politique malien mi réclamé mɔgɔ min nana ka Modibo Keïta n'a jɛɲɔgɔn ka baara bɛɛ kari ka bɔ ka bin ka datugu ka kɛ ko jakuma bon ka maa dɔw minɛ k'olu ni kɛnɛ karaba
Mon clé glorifié non l'outiglamon ka politique israélien pour les chevaliers. Et aujourd'hui, avec vengeance qui est des camps. Est-ce qu'à Mansiki Koyete, quand on tout la tête? Donc, assumez la responsabilité avant qu'il ne soit trop tard pour lui-même d'abord. Donc, engagez là, après un tigaka, vous nous mettez sur la coupe na boré. Quel est le cas engagé dans un tien fondement? Ce n'est qu'une question de rapport de force. Ou menena ou mina obe. L'isiro boubolo, même quand moi mina. Moi menena ko lui ra sara boro là. Ko sugo donata andado jakuma sugo wa usugo. Mais nous nous les Maliens d'abord quand Malika. Tout tient te Malika Malika obi aketo ka primuso ka mo ketke busetke. Wallahi ado ya na sura su single sirita ka do siri mobila ku sans contre la ku farafla. Olu beni bi. Est-ce qu'il y a au lieu il y a pas de Malika wa. Ok mana Johnny a abana nambo. Ne bolo koju konte bot bula dal nasa. Mais me ko pour la kuma ko le donner en fait watinye ko do. Taba kuma ba jutude le wala ga keto. Kramo Jose Nintunye Aras africain Ibrahim Kebe Kenen Anana Kuncheni Mohamed Youssouf Bachili Kulu Mimbe Jamana Inkononou Kamako collectif pour la défense de la République CDR au Tonje Kulu Kumala Seladu Do Kamako Rasbash Alefana Tumbe Kenenka Ningalu Serama Ale Ayira Kafo Wati mi ni fangala teme fanga barakebaw Franche fanga barakebaw Ngania ka suma kadu yerema Kalu woro fo kase san duruma ko kalata baraw na ɲɛnabɔ o wagati ninnu kɔnɔ a ko yala n'a y'a sɔrɔ o baara in ni kɛli ka kan maa b'a faamu cogo di yanni maaw ka taa nafolo bɔ ka kalata ɲini tubabuw ko min ma ko dans les urnes ko munna maaw tɛ nafolo bila ka coup d'état k'o financer wagati o wagati walasa n'i nana fanga la fanga paroni kɔfɛ i ma to sɔngɔbɔ i ma nasɔngɔ bɔ i ka san 5 di yɛrɛ ma ko nin ko in tɛ bɛn jamana kɔnɔ ale fana y'o fɔ an k'a lamɛn. Fosi ni ça c'est la marque Hachim. La production de CNSP, 5 ans, il m'a dit, mais bon. Député, ni Warbo, des présidents, il me claque la campagne pour que député ou Fonake. Il c'est possible même qu'il assemblée Bessero. Et Hachim vient de nous prouver qu'avec le coup d'État, il te dit, mais bon, tu es président 5 ans, ou Bigi Bibolo, Biga Sentesi, ni Mouamko Solio Betoé, ni Mouamko Baïbo, Wulika Boy comme Kaujim. Bon, on était mis à l'humain, Jamanadoma. Nakera te okoro yani moko kata foko ta milliard flat de campagne na ka président moko va foko munante coup d'état de financer. Voici le risque. On sera nous de nyebi. Mun bora kunu mun ngo mali kura nous reba do message mindo a message mai. Ko ka transition ke sanduru wa sanduru be damine ni janvier ndela. Okoro depuis mois d'août il faut si ça au bakara fou yo tu es bon ici. Ko transition a commencé à compter du janvier 2022. Donc du 18 août 2020 au 31 décembre 2021 au Chité Djaté. Donc 5 ans à compter d'aujourd'hui. Avec mon misalidi Mugoma. Et bien tu as milliard flabok à la campagne. Tu n'es pas sûr que Mugo va voter. Tu n'es pas sûr qu'il va gagner. Ni tout ma gagné du route Mugola Motika war Sariga war perdira. Il va sourire du route Bangla Kake. Il va sourire sol ta garantie la Kaduruta campagne que il nous durant mais on vient de voir avec Hachim, Sadio Kamara, Diao. Quoi il sait le coup d'état que quelques présidents qui a 5 ans sur le contrôle matériel mais bon. Oui, il va sembler qu'on a créé. Donc, est-ce qu'il y a des mots qui ont milliard de risqué campagne là? Il était passé, il s'est gagné Tessera. Mais il y a des milliards de élection coup d'état là-dedans. Après que le coup d'état est marché, mais 2 milliards qu'on financé, tu peux te dire qu'au châssis qui a bonne campagne, c'est ce message qui a été envoyé. Allez, Poutine m'a 5 ans, 30 jours à Dieu, donc voici. Donc il y a lieu qu'on se mette ensemble, la Djamana sauvé, notre namaketi, à la Kankisi, chaque un a deux coups d'état, ni mouille milliards francs sur le groupe de coup d'état, doit être drogue frais qu'on a 2 milliards avec un coup d'état financier, doit être trafic d'oké canadoro, cocaïne frais qu'on a voir là, et tu finances un coup d'état, et ce pays ne va jamais s'en sortir. Voici ce qu'il ne faut pas laisser passer. Amay, quand faut Hachimoué, Mouyanita, Mbado Matani Anganiaide. Nous avons Malikura, nous avons 5 ans, nous avons des réformes. Dans 5 ans, il y avait c'est ça aussi. Nous avons 5 ans, comme c'est que tu réformes blanc 5 ans.
Maintenant 5 ans il faut que Diaté Mougore fait comme quoi. Si moi je peux me dire, si avec un coup d'état je peux m'offrir 5 ans et le luxe de m'offrir une assemblée, mais pourquoi je vais investir 2 milliards dans une campagne? Pourquoi un coup d'état? Je mets 2 milliards en campagne pour avoir 5 ans. Mais avec le risque avec tien, à Tessera. Donc on se rôle de la vie. Donc à la carte de mon impasse, à la campagne de climat, il faut mochiter ou il sait qu'à la tromper. Il va se souder. Il va se souder. Ni est donné, ni a pas fort, mais à l'Orominabi, ni est biki bordeaux beta casola. Ni go doté si so gateshi. Ni go met doket en gaketa. Au la nyafo, on a déjà Wagner Joïka Dala. Il y a yéro ke fenêtre, il y a choqué les portugais. Il y a fait besigi. Au te foyer à la boue. Wa ala est joint. Moi, ala est Europe na hôtel. Ala est limoé, ala est sosoé, ala est né, ala est ma grindo. Il va doyer 35 kilos d'eau. Il reboula tseka d'eau. Tiens, quand le baro jole migadala, anyada filne no niaga ko jibirila nato. Mais il va se refouiller te fier grindo. Soso ba kindura tisoto ba se rependo na ibara. Il te feigné. Ya femme. Ala kambekisi. Ala kambekisi. Anga dogo nyoganye. Ala ka jamana imbasi. Ala kani seda o kambe. Ala kani seda o kambe. Ala kan kisi sanction ma. Ala kan kisi nyangatama. Ala ka jamana imbasi. Shogel wo. Ashimu ala ku beson akli nyumana. Ala ku beson limania la. Jamana ya ka jo here konna la. Aka jo ne limane. Ala kan be limania. Anga jigida ala ka no kerante nata. No kerante sira no kerante reculer. O de tuma mulo ka fo. Anaro de la vie. Ala ka umar mariko ala ka nyuma siki. Ani Bokar Kamara ala ku ka nyuma siki. Karamɔgɔ Jose anw ye min sɔrɔ nin baro sigi in na k'a lase lamɛnbaga jɛkulu ma o de tun ye nin nka kɔlɔsi min kɔni bɛ ne fɛ a bɛ komi nin ye opposition kura de daminɛtɔ ye ka se ka fanga latɛmɛ fanga walima camancɛ fanga baarakɛbaw ka se k'u kɔ da olu kɔ la ne kɔni b'a dɔn a mana tigɛ da o da la bɛɛ tɛ se ka kɛ jamana marabaaw ka hakilina fɛ ninnu fana ye jamanadenw de ye wa u kan ka bonya u ka hakilina la ne kɔni dalen bɛ min na bi o y'o de ye wa nin de fana bɛ démocratie kofɔ Mali kɔnɔ anw ye min sɔrɔ o ye nin ye. An balimaw démocratie ko kuma min bɛ fɔla Mali kɔnɔ bakelen sani 991 marsikalo tile 26 nka fo n ka perepelatigɛ di ka fɔ a fɔ kun tɛ ka fɔ Umar Mariko wuli ka dɔ min bɛ ka k'a nɔfɛ u ka kan fasi a fɛ mɔgɔw n'i y'a dan ne yɛrɛ ma ne tun b'a fɔ Shogɛl Kokala Mayiga ye a ka bɔ k'a fɔ ko ale yafara Umar Mariko ma kuma juguyara cogo o cogo dusukun tɛ kunberekuru ye ko a bɛ kuru hadamaden ni i fununa ka se hakɛ dɔ ma ni dimina ka se hakɛ dɔ ma i bɛ fɛn fɔ fɛn min tuma dɔ la ni dusukun y'i ta ye i tɛna kuma ninnu fɔ ne yɛrɛ bɛ wuli ka dɔ la seko ni dama yira la cogo min an ka nin ko ninnu bɔ an senkɔrɔ ni Shogɛl Kokala Mayiga cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'a y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ ko aw bɛ a dɔn wala aw masurunya mɔgɔw b'a dɔn a y'a ɲini a fɛ ko a ka bɔ k'i kanbɔ ka ɲini finitigiw fɛ ka ɲini sariyatigiw fɛ a kɛra ale de la a fɔra ale de ma hali n'a kɛra kuma kɔfɛ kuma minnu a kumaw ka ca nka fɛn kelen kɔni bɛ yen jamana in kɔnɔ yan ba kelen sani 990 a ma kɛ an si kɔ hali ne min bɛ ka kuma aw ye ne limaniyanen don ka fɔ mɔgɔ minnu ye démocratie ko kuma fɔ ka denmisɛnw bɔ k'u bila bɔlɔn fɛ k'u ka Musa Tarawele ka fanga kɛlɛ Musa Tarawele yɛrɛ ye kuma caman fɔ a ko k'ale ka jamana marali la k'ale ye talenko caman kɛ a y'a fɔ ka fɔ ale ye talenko minnu kɛ minnu bɛ jamana marali la bi n'ale bɛ se ka u bilasira u kana talo maa tɛ se ka fanga mara k'i tɛ fili dafalenya ye Ala de ta ye dafalenya ye Ala de ta ye n'i bilara mɔgɔw ɲɛ i na senkanw mɛn i kɔ n'i bilara mɔgɔw ɲɛ i na senkan mɛn i kɔ ni ne tun bɛ se ka Shogɛl Kokala Mayiga ni ne tun bɛ se k'a lasɔrɔ hali n'a kɛra ne bɛ n ka nin hakilina nin fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan laada kuntigi minnu bɛ yan n m'a fɔ ka fɔ bɛɛ ka yamaruya min ka di da ye k'o fɔ dɛ n kan t'o ma n kan bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Umar Mariko a ka ko ka gɛlɛn cɛsiri b'a don nka ji min b'a bɛɛ bɛ se ka fili diɲɛ don o don ne yɛrɛ bɛ kuma minnu fɔ tuma dɔ la ni n seginna a kan wallahi n y'a fɔ cogo min ni n seginna k'a lamɛn n bɛ fɔcogo ɲuman sɔrɔ ka tɛmɛ o kan nka min kɔni ye démocratie ko in ye tubabuw ka démocratie ko in
ama minnu bɛ démocratie kɛlɛ la a ye sɔn a ma ten sa ka fɔ kabili 1991 fɛn bɛɛ ma ɲɛ caman yɛrɛ ma ɲɛ yɛrɛ ni démocratie tun ɲɛna o a kalifara minnu na n'u tun y'a dilan ka ɲɛ o min bɛ sen na bi u bi kɛ wa Ghana jamana tɛ nin ye Jerry Rawlings a ye démocratie dilan a ye fanga minɛ k'a di politikimɔgɔw ma siɲɛ kelen siɲɛ fila u y'a tiɲɛ a nana a y'a dilan a laban a ɲɛna Ghana bɛ sugandi mɔgɔw fɛ bi diɲɛ jamanaw kɔnɔ ko démocratie sabatilen démocratie kɔni tɛ an ka maa damadama ta k'o sigi nanbaratɔw ni binganikɛlaw ni jamana sonw u ka jamana bisi n'a fɔ nemuruba k'a tulu bɛɛ bɔ hali o marimari ko yɛrɛ kɛ démocratie ko kuma ni min bɛ fɔ ale ta ni mɔgɔw ta tɛ kelen ye dɛ hali bi fo ka se bi ma minnu bɛ jamana mara la n'u ma bɛn fɔ la Mohamed Ali Bacili a ye boli kɛ ko sa in na ko waati sera sa Musa Tarawele ka tiɲɛ dɔn ka segin a ma a ye min fɔ o filɛ nin ye Musa ye maliyɛnw kɔlɔsi ni ninnu bɛɛ u ye nkalon tigɛ u ye nkalon de tigɛ a ɲɛ u y'an janfa Ala ye Musa ka tiɲɛ dɔw segin a ma Musa tun ye Mali kɔlɔsi Musa m'a fɔ k'an ka avion feere la ne yɛrɛ b'a seereya 91 rébellion tuma n ye ATT ka directeur de campagne mun de kɛra dɔ nana ni photo ye sécurité d'État a nana ni photo ye an ka ministère mobiliw u bɛ Mauritanie u ko ko an ka ambassadeur de Mauritanie wele ka kuma fɛ kumana n ko he n ko président n ko ne b'i ɲininka n ko aviation t'an bolo wa o y'a sɔrɔ MiG 21B bɛ Mali bolo 12 o MiG 21B 12 ulu forlen do Fransi ka Mirage 4 mun na u 3 mun na an kisi a forlen bɛ n'o ye nouvelle génération Yesu y'a dama o 90 rébellion na ne a compte rendu hein Musa Traoré ma sa eta ɲininka ani Benjedi ni Kadhafi ye ɲɔgɔn sɔrɔ Alger interprète yɛrɛ t'a la ale b'a fɔ tubabukan na Benjedi bɛ segin a ka arabu la Kadhafi ye Kadhafi b'a fɔ arabu la Benjedi b'a fɔ ale ye tubabukan na a ko Kadhafi ye dɔrɔn ni seginna Bamako bi n mana i deli rébellion ka jɔ ni seginna Bamako bi ni ye mugu kelen kun ka mɛn Mali nord la n bɛ n to Bamako n bɛ Tripoli ci a ma fɛ a ye taa ɲininka n'i y'a da la n b'a kalama de kɛra mun na o y'a fɔ ɲɛna Benjedi ko a ma mun b'a bolo a bɛ Tripoli ci a ma bɔ Bamako a dɔw an ko Mauritanie ambassadeur ma yanni aw ka rébellion ta k'u kana Mali kɛlɛ an bɛ guerre don Mauritanie kɔnɔ sisan 24 heures an bɛ Nouakchott ci a bɛ ban a jɔra o pacte ma signé gansan 91 le 11 avril o de fɔra Mauritanie ye o avion bɛ min n k'u feere la donc Musa tun ye Mali lakana maa kun tɛ sous région na k'i bɛna bi Mali kan a y'a fɔ k'ale ye arme mun to yan ko n'u ma feere nin tɛ se ka kɛ Mali la mais mɔgɔw t'a lamɛn masakɛ kɔrɔ tɛ lamɛn n'a ye tiɲɛ de fɔ jɔn y'a feere o de la an ko n ko ATT n'an ye nɔ minɛ ni mun y'a feere ni e de don puisque Musa taara e de y'a minɛ ni e fana y'a di Alpha ma i taatɔ i b'o fɔ ni Alpha ye fanga segin e de ma n'a fana y'a d'e ma k'a to i bolo i b'o fɔ mais an tɛ se ka Alpha ɲininka k'a sɔrɔ ATT ma ɲininka o de y'a kɛ an y'a poursuivi ko Bacili ye hali sini ni ne sigi n b'a nɔ minɛ f'a ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna. N'a fɔra k'a fɔ ni fili ni galama cira ɲɔgɔn na démocratie acquis démocratique tiɲɛ don démocratie ye fɛn dɔw di an ma démocratie kɛra fɛn dɔw sabu ɲuman ye nka démocratie ye sun binganikɛlaw ŋanamu m'a fɔ k'a fɔ Musa ka waati la k'a tun tɛ kɛ dɛ o y'a sɔrɔ anw funankɛni naman don an ni ka kɛnɛ kosɛbɛ ninnu de y'an bɔ k'an ka Musa kɛlɛ ko ni Musa bɔra ye diɲɛ don o don ko Mali bɛ lafiya aw ma Bacili ka kuma mɛn sisan ɲɛdonna tun tɛ kɛ Mali la bi dun an ma kɛ jugu sago ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba aw ka hakɛ to n'a fɔra k'a fɔ fili ni galama maa ci ɲɔgɔn na aw bɛ wuli ko démocratie o n'a fɔ Jose n'i y'a ye e yɛrɛ b'i kuma ko démocratie de y'a kɛ o bɛ se ka kɛ tiɲɛ nka démocratie ye fɛn caman tiɲɛ dɛ ne ko aw minnu b'a la ko démocratie kɛlɛw a t'a lajɛ an ka segin ka démocratie hali jamanadenw ka laadasigi min tun kɛra an tun ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ne ma taa waati sera sa aw minnu ko k'aw ye démocratie ye ne tun bɛna minɛ ne n balima dɔ ko ma Jose ni Musa tun ma minɛ e bɛ minɛ Jeune Afrique ye Musa kɛlɛli waati Jeune Afrique ye photo dɔ ta
ne kunkolo de b'a cɛmancɛ la a ko dɔgɔ ala faralen kan ni Musa tun ma bɔ fanga na dɛ fɛn min e tun bɛ minɛ an tun y'a fɔ ko ka maa o maa yera a kɛnɛ kan ko an k'a bɛɛ minɛ sira tun dira an ma o cɛkɔrɔba taara a dabe ala ka yafa kama a silamɛ tun don Musa de ka waati ni sunkalo sera mininkɛyɔrɔw bi datugu ɲɛnajɛkɛyɔrɔw bi datugu bidun hali an ka misiriw tɛnkunnen don ɲɛnajɛkɛyɔrɔ dɔw la fo ni min ye mankan ci denmisɛnw kɛra yɛrɛmabila ye maaw n'a fɔ yala Jose o tuma fanga de bɛna nin bɛɛ dilan wa fanga kan k'a dilan kɛ ni maa min dɛsɛra i den na so kɔnɔ n'a bɔra bolon fɛ n'a ye tiɲɛni kɛ fanga kan k'a bali o la o bi mini o bi kɛ yɔrɔ jumɛn bi Musa Tarawele k'a to fanga na Mali finitigiw kulusi kolon tun b'u la o tiɲɛ o tɛ fini ɲuman don fini bi mɛn ka sɔrɔ a ma falen o tiɲɛ nka ni polisikɛ kelen b'i ka kin kɔnɔ a b'i da ka sunɔgɔ tiɲɛni foyi t'i don a ka bi dun a y'a lajɛ i n'a fɔ waatiw tɛ kelen ye Musa Tarawele yan'a bi sa ale kɔni ko jɔnkala tiɲɛni kɛra ale kun a filila yɔrɔ o yɔrɔ a b'a ɲini ala fɛ ala kana jamana marabaw talon o yɔrɔ la ale b'a f'u ye n'u y'a mɛn ale kɔni ye jɔnkala fɔ Tarawele an k'a lamɛn bani an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye peut-être du ka jɛmɛfɔla ye du ka mɔgɔ sɛbɛ dɛ a bɛ minnu kɔnɔ k'a fɔ ko minnu ye marifa ta Mali kama k'a fɔ olu tɛ se ka bɛn mɔgɔ kelen tɔgɔ kan ka b'u se ka wɔrɔ bɛɛ o tɛ nkalon kuma ye o tɛ nkalon kuma ye o ye nkalon kuma ye u ma se o tigiw de ma n'u sera o tigiw ma kɛlɛ bɛ ban o don ni dalen b'o la n'u sera o tigiw ma kɛlɛ bɛ ban o don u fɛn fɛn u bɛɛ do dɔn mɔgɔ la u fɛn fɛn a kɛla sema ye a kɛla plateforme ye bɛɛ u ye do a maliyɛnw n'olu ko a y'a to ten b'a to ten a bɛ ban hali ka tɔw tu kɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko tɔw bɛ ninnu kɔ bɛɛ o tuma an m'an si kɛ kɛlɛ la an t'an si kɛ kɛlɛ la an t'an si kɛ kɛlɛ la n'o kɛra a bɛ ban cogo min a bɛ ban ten nɔ ni ala sɔnna ala ka sɔn mɔgɔw k'i ban a bɛ kɛ mun bɛ yɔrɔ na bi ne ye n taga yɔrɔ dɔn n tɔ tora mun ye bi malidenw ladi ka dugawu k'u ye n ala di fɔlɔ o ye de malidenw a y'aw jogo yɛlɛma jogo juguya man ɲi ni mɔgɔ min ko malidenw jogo ka ɲi sisan u tigi ye bɔ o bolofɛn nɔfɛ insala kɛnɛ dɔ ka yan nɔ kabini n'o wulila a ko an jogo man ɲi a ko aw m'a ye an bɛ seli la bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ an bɛ ala deli dɔw bɛ bɔ Bamakɔ u bɛ taa sɛbɛnni kɔrɔ dɔw bɛ bɔ sɛbɛnni kɔrɔ u bɛ taa Bamakɔ o la senama b'u la nɛgɛsotigi b'u la mototigi b'u la mobilitigi b'u la u bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ an bɛ seli mɔgɔ si b'i jɔ ka na an k'u deli ala deli la a ko ye jogo juguya dan ye dɛ a ko fɔlɔ ala y'a kɛ ala ka jɔn dɔ bɛ yen nɔ a n'a ka jama jogo juguyara a y'a f'u ye gundo la a y'aw jogo yɛlɛma u y'u ban a ko ala n dɛsɛr'u la dɛ ala ko k'u to yen a ko i ni minnu tuguri kɔ ala ko o bɔ yen nɔ a ye dugukolo dafiri olu tɔ a y'i kanto a ko ala ye dugukolo dafiri minnu kan dɛ an jogo ka jugu ka tɛmɛ olu kan ale de y'a fɔ dɛ k'an jogo ka jugu ka don olu kan ale t'a dɔn ala bɛna mun k'an na anw yɛrɛ t'a dɔn ala bɛna mun k'an na n tabari n'an m'an jogo yɛlɛma a bɛ juguya dɛ ne b'a fɔ n'an m'an jogo yɛlɛma an bɛ mun ɲini ala bolo an t'o sɔrɔ dɛ o ye fɔlɔ ye o ye jogo ye ni an ye jogo yɛlɛma dɔrɔn a ka baara kɛ baara de bɛ mɔgɔ hɔrɔnya baara dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔ hɔrɔnya ne ye hɔrɔn ye ni i ka sɔrɔ o y'i wɔsi ye i tɛ nkalon tigɛ ka fɛn ɲini n'i ye nkalon tigɛla ye i tɛ kɛ hɔrɔn ye n'i ye i wɔsi kɛ ka fɛn ɲini hali ni mɔgɔ bɛ gundo la i b'o gundo to i kɔnɔ o tɛ waraka gundo waraka la o tɛ hɔrɔn ye o tɛ a layi dusu ka le tiɲɛ o tɛ hɔrɔnya to ye n b'a f'u ye an ka kɛ an yɛrɛ ma hɔrɔn ye n'an kɛra an yɛrɛ ma hɔrɔn ye n ye n gale ala la ne nin bɛ mun bolo ne nin tɛ mɔgɔ bolo ne nin bɛ ala de bolo a bɛ se k'a di dɔw ma o k'a bɔ a tɔgɔ ka d'o la n'o tɛ ne dalen b'a la petu ne nin bɛ ala de bolo n'an jogo yɛlɛma n'an kɛra an yɛrɛ ma hɔrɔn ye an bɛ sɛbɛsen ta n'an ye sɛbɛsen ta an bɛ sɔrɔ kɛ n'an ye sɔrɔ kɛ o b'an wasa n'an wasara o tuma an bɛ kɛ mɔgɔ ye. ni nin kɔfɛ ni fili ni galama cira ɲɔgɔn na aw bɛ wuli ko démocratie y'an se fɛn min ma o tɛ nin ye wa cɛkɔrɔbaw t'a ka démocratie ko in na koyi kungokɔnɔmɔɔw ma k'o si tɛ aw ka démocratie ko in na a y'a kɛ min ye a ye min z'a ma o tɛ nin ye ka jamana jasi ni fini donna mɔgɔ la i ka baara bɛɛ ye bingani ye n'i bilara ɲɛmɔgɔya la k'i ka jamana sirabaw jɔ ni 100 dir'i ma e na 60 koloko juguya ka taa 40 gɛdɔrɔn dilan ye san 1 san 2 san 3 o bi tiɲɛ a y'a lajɛ kɛ
ay ta dɔgɔtɔrɔso la banabaatɔ n'i taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ de b'a f'i a bɛ foroba dɔgɔtɔrɔso la de a b'a f'i ye tan sɔrɔ kɛ n yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso in na nin waati la ko kuma tɛ se k'a fɔ anw kunnafoni laselaw n'i ye wari ta k'a d'an ma an bɛ bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan bɛɛ ɲɛna anw de b'a fɔ cu k'a tila k'a fɔ ca an da bɛ ɲɛɲɛ bɔ a bɛ mugu bɔ ko démocratie ala ka hakili ɲumanw d'an ma. Maliyɛnw nin ye dabalibankoba de ye misi dɔw de minɛra maa dɔw la misi 27 o de suɲɛna wa 9e arrondissement cɛdenw bolo dar'u kan aw caman bɛ yen aw bɛ kunpanna nin wagati la an bɛna aw bɔ kunpanna sisan wagati min na polisiw bɔra san yɛlɛma hukumu kɔnɔ u ye maa dɔw minɛ maa 7 ɲɔgɔn misi kulu dɔ de b'u bolo ka bɔ mande kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira min bɛ bɔ sibi ka na kanajigila fɛ u sera yɔrɔ min na sɛbɛnninkɔrɔ postu la k'u bɛ don ni misi ye lakanabagaw y'u bolo da ni maa 7 kan ka misi 27 minɛ ja misi ninnu bɛɛ lajɛlen suɲɛnen de don fo ka se nin wagati la a ɲininen don maliden bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka nin kibaruya ye aw ka partager sɛbɛnninkɔrɔ polisiso n'a commissaire ba ye commissaire divisionnaire satigi kamisogo ye a ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ni mɔgɔ min ka misi tununnen bɛ a bɛ komi misi a bɔra mande kɔnɔ de a y'a partager fo ka se kure mali dugu o dugu bɛ mali ni laginɛ cɛ hali laginɛ kɔnɔna na ni mɔgɔ min ka misi tununa o tigilamɔgɔw ka wuli joona ka boli ka na sɛbɛnninkɔrɔ 9e arrondissement na misi 27 ɲɔgɔn minɛra sow na o so ninnu yɛrɛ u defeerela sɔgɔmada in na ka taa tribunal ɲɛkɔrɔ u bɛ defeere wagati min na o kɛra anw yɛrɛ ɲɛna walima ni mɔgɔ min ka misi tununnen bɛ Bamako n'a maraw kɔnɔ Bamako n'a laminiw kɔnɔ a ye wuli ka na 9e arrondissement na n'aw bɛna aw ka na ni buguna tɛmɛ sɛbɛn girimanw ye o hukumu de kɔnɔ anw taara lakalita ɲini senfɛ ka da kan ani commissaire ka premier adjoint an n'a ye baro kɛ misi minɛra cogo min na ne tɛna n da dɔ la k'a ɲɛfɔ aw minnu ye malidenw ye nin bɛɛ de b'a yirana k'a fɔ an ka polisiw bɛ baara la an ye ɲininkali min lase 9e arrondissement polisiw ma aw ni ne an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛn bani misi minɛra cogo min na jɔnniw de ye misi suɲɛ u ni jɔn bɛ janfa la o baro min sigira o baro filɛ nin ye an bɛna ɲininkali lase Kompol ma Kompol i tɔgɔ ye di ne tɔgɔ ye Bouakar Doumbia n ye commissaire danga 9e na Sɛbɛnninkɔrɔ an y'a mɛn k'a fɔ misi dɔw suɲanen bɛ k'a b'aw bolo misi ninnu ye misi sugu jumɛnw ye ani misi hakɛ joli don ɲininkali diyara n ye a bɛ tile dama dama bɔ an ka cɛdenw nabɔ seli ɲɛkɔrɔ baaraw ni 31 ni noɛliw ɲɛkɔrɔ baaraw sécurisation an ye cɛdenw nabɔ o baaraw kama donc o hukumu de kɔnɔ u sera ka u ka turu ka yala la ka bɔ misitigi dɔw kan an b'a fɔ ten fɔlɔ parce que an ye cɛ 3 sɔrɔ misi caman b'u bolo mun tɛ ko kɛta ye kɔrɔlen an b'a jateminɛ Sɛbɛnninkɔrɔ misiw bɛ sira tigɛ de ka taa u kunna mandeya fan kan mais nin don in na ne ka cɛdenw nana jateminɛ k'a fɔ ko misi min bɛ cɛ 3 in bolo ka ca misi 20 ani kɔ ye donc o misi 20 ni kɔ o kɔni bɛ ka bɔ mande de kunda Bamako kan an ka jateminɛw ma deli k'o ye fɔlɔ donc sɛgɛnnaw nana an ye cɛ 3 in an y'u minɛ a kɛlen ka minɛ k'u sɛgɛsɛgɛ kumakan jɔlen foyi ma sɔrɔ o bolo mun bɛ se ka jira k'a fɔ ko misi ninnu u b'a dɔnbaga dɔn ou bien u ni dɔnbaga jɛra a nali kan Bamako donc an kɔni y'u minɛ k'u latɛgɛ ɲɔgɔn fɛ yen k'an ka t'u dayɛlɛ fo ka taa se bi ma an ma se ka ɲɛ sɔrɔ misitigiw la ɲininkali fɛn fɛn kɛr'u la u ma se ka taabolo foyi d'an ma mun bɛ se k'a jira k'a fɔ ko misi ninnu bɔyɔrɔ jɛlen don donc an kɔni ye u ka papiyew dilan ka t'o di an ka procureur ma misi n bɛ fɛ k'a dɔn a bɛ minɛ yɔrɔ min na i bɛ se k'o yɔrɔ jɔnjɔn yɔrɔ fɔ an ye ani u bɔra yɔrɔ jumɛn ka da kan mande sira ye 2 de ye kelen bɛ taa Bankouma na kelen bɛ taa Sibi u minɛra min bon cɛdenw c'est à dire n'i ye Sɛbɛnninkɔrɔ ban k'a kɛ i n'a fɔ i b'i kunda Sibi sira kan bon rond-point ba dɔw bɛ Sɛbɛnninkɔrɔ bɔda la i y'a fɔ cogo min dɔ bɛ taa mande dɔ bɛ taa Sibi bon mun bɛ sira min bɔ Sibi u nana o sira in de fɛ donc o tun bɛ fɛ ka don Bamako kɔnɔna fɛ misi ninnu cayali yɛrɛ de y'an ka jateminɛw lasɔmi o de y'a to n ka cɛdenw fana ye tɛgɛ da u kan k'u nati an ka service kɔnɔ ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ mais a dɔnna cogo di k'a fɔ misi ninnu suɲɛnen don kuma in bɔr'u yɛrɛ de da wa walima aw y'a dɔn cogo di k'a fɔ misi suɲɛnen don bon an ka enquêtew ye sɛgɛsɛgɛliw de ye an bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ an bɛ mɔgɔw ta kelen kelen n m'a f'i ye ko cɛ 3 don wa u bɛɛ bɛ lasigi k'u ɲininka k'u dalakaw jateminɛ ka tila k'a ta k'a da ɲɔgɔn kɔrɔ kumakan mun bɔra mun da jɔn da ani kumakan tɔw ye kelen wa est ce que sɛgɛtɔ kumaw b'a la wa misi kulu fo ka taa se 20 kɔ ma tigi kan ka sɔrɔ o la o ni
ni tigi ma sɔrɔ la sɛgɛ kan ka don ɲininkali fɛn fɛn tɛŋunu la o ma se ka tigi jɔnjɔn foyi fɔ misi in na bon an nana jateminɛ misi nin yɛrɛ fɛnɛ la tamasiyɛnw bɛ bɛɛ n'a ka misiw la olu minnu bɛ tugula misiw kɔ olu na se ka misi tamasiyɛn jɔnjɔn fɔ an ye ɲininkaliw fɛ ce qui veut que fɛn mun don u y'a ta de ni haraba ye donc tamasiyɛn minnu bɛ n'an y'a jateminɛ kan an tila ka segin k'olu ɲininka mais o ma se ka tamasiyɛn foyi sɔrɔ k'a fɔ an ye mun bɛ se k'a yira k'a ko misi ninnu y'u ta ye donc olu de bɛɛ y'a to an y'a jateminɛ k'a fɔ bon ni misi ninnu ni olu ma k'olu ta ye forcément i b'a sɔrɔ a sonyalen de don non nin bɛɛ la an ye communiqué yɛrɛ kɛ an ye communiqué kɛ radio so dɔw la k'a yira bamakɔkaw n'u a lamini bɛɛ lajɛlen na ni mɔgɔ kɛra bagantunni surtout misiw n'i b'a hakɛ dɔn i b'a marqué dɔn i ka wuli ka s'an ma 9e kɔnɔ voilà donc an ka ɲininkaliw fana k'i la parce que a tɛna ta ka d'i ma ten k'a fɔ ko e nana k'i ta don ɲininkaliw bɛ tila ka kɛ fɛntigi fana la bon n'o ɲininkaliw kɛra la an jateminɛw yira k'a fɔ k'i ta don alhamdulilayi an bɛ baara kɛ ka ɲɛsin procureur ma an n'o bɛ kuma la an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ ɲɔgɔn ka kunnafoniw kalama donc o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a kan ka di an b'a di n'ale ka laɲiniw ye voilà. sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la anw ye kibaruya dɔ fana mɛn k'a fɔ ni maa saba min minɛra ko ninnu ye lakanabagaw de ye an y'o fana mɛn yala o kuma in kuma balolen don wa. bon lakanabaaw tɛ parce que an ma papier foyi sɔrɔ o kun mun b'a yira k'a fɔ lakanabaaw don an b'a fɔ yɔrɔ ko citoyen ordinaire de don parce que lakanabaa a bɛ fini don ou bien a sɛbɛnw b'a kun o si ma sɔrɔ o bolo donc yɔrɔ an tɛna se k'a fɔ lakanabaaw don an tɔgɔ ni pour nous citoyen ordinaire de don voilà donc minnu y'u tɔgɔw fɔ k'u fa tɔgɔ n'u ba tɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɔ an'u bɔra sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na papier kɔni pratiquement a nɔgɔyara an bɛna t'o di procureur de ma ale ni kiiri min ka kan o ye hakilina mana k'ale bolo ale b'o bolo kan. ne ko sɛgɛsɛgɛli a m'a yira aw la k'a fɔ maa wɛrɛw bɛ kɔfɛ walima ni maa saba ninnu dɔrɔn de don wa ani misi in bɛ minɛ wagati min na aw y'u ɲininka u ma mɔgɔ dɔw tɔgɔ fɔ u bɛ ka taa di min ma wa walima u ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ aw b'u baara ɲɔgɔnw fana ɲini k'olu dɔn wa. sɛgɛsɛgɛliw ye fɛn caman yira ɲininkaliw sera ka sama anw ka se danna ka se yɔrɔ min an ye baara kɛ ka dan o niveau la bon procureur fɛnɛ mɔgɔ lakalalen don n'a ye papier ninnu sɔrɔ ka da ɲɛkɔrɔ voilà ni baara min mana kɛ ka fara an ka kɛlen kan a bɛ se ka ci sama an ma o la komi a bɛ se ka ci sama service wɛrɛ ma parce que anw yɛrɛ ka jateminɛw yɛrɛ fɔ k'a fɔ misi ninnu si ma bɔ bamakɔ yan bɔyɔrɔ ka jan bon a bɛ se ka kɛ sariya baarakɛla wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ zone kɔnɔ minnu bɛ se ka procureur dɛmɛ a ka baara kɔnɔ n'a bɛ se ka ci olu ma an ka baara in nɔ kɔfɛ minnu bɛ se ka wuli ka jɔ wɛrɛ kɛ minnu ta in tɛ kelen ye mais an ka ti ye fɛn dayɛlɛnnen de parce que hali san caman kɔfɛ an ka ti kelen a bɛ se ka taa bɔ fɛn wɛrɛ kan donc baara min don an ye baara kunfɔlɔ de kɛ a tɔ bɛ kɔfɛ. nin n'a ɲɔgɔnna ko ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ 9e arrondissement ye polisiso ye sigida 4nan kɔnɔ bi min bɛ ka lakana kɛ kosɛbɛ ne ko 9e arrondissement fana ka baara ye ka taa lakana kɛ hali manden kɔnɔ wa. kana ka an b'aw ka mɔgɔw ye kuma caman dɛ. bon an tɛ an ka baara foyi kɛ sɛgɛsɛgɛli baara k'a fɔ ko an ni procureur ma kuma la bon comme mɔgɔ b'a fɔ cogo min la sécurité n'a pas de frontière ani a bɛ manden mun fɔ la gendarmerie minnu b'a a secteur kɔnɔ an n'u bɛ ɲɔgɔn kan fɔ ani sebe bɛ ɲɔgɔn kan fɔ ani finitigilakaw tɔw bɛ ɲɔgɔn kan fɔ bon don n'a nataw la u bɛ se ka ci bila an ma an k'u dɛmɛ u ka baara la ou bien an ka baara dɔ waleya pour que u fana ka baara bɛ se ka ɲɛ an tɛ se ka ban u ma o de b'a to an kɛlen k'an ka baara bolo an b'a sama kosɛbɛ kosɛbɛ à chaque fois que ni ci cira ma an baraka ɲɔgɔn finitigiw fɛ an bɛ wuli k'an jɔ à chaque fois que an ka ci yɛrɛ bɛ se k'an sama ka don zone min kɔnɔ an bɛ laɲini demander an ka procureur fɛ parce que an bɛ se ka taa an ka baaraw lasama ka taa yen cogo min o de b'a to an ka cɛ dɔw b'u ye fan caman mais fɛn min don a si tɛ kunnafɛn ko ye a bɛɛ sirilen bɛ décision ni procureur ka laɲiniw na ka caya awɔ. kɔnpol ni misitigi ninnu kɛra ye fɛn ye walima ni mɔgɔ min ka misi tununnen bɛ a bɛ komi i ye kibaruya lase radio minnu na a bɛ se ka kɛ dɔw bɛna nin mɛn olu m'o mɛn yala sɔrɔ sira jumɛn bɛ aw la ani misi ninnu bugunatɛmɛ jaw ni bugunatɛmɛ siraw fɛɛrɛ dɔw b'aw bolo hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛna wuli ka se aw ma nin ko in senfɛ kana ka misi suɲɛ cayalen don dɛ aw bɛna bɔ ni sira jumɛnw ye aw ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ numéro kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'aw bolo wa. alhamdulilayi rabil alamin an ka numéro kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen u bɛ polisi la ka daminɛ an ka centre national de transmission na direction na bon bɛɛ b'o numéro vert dɔn polisiw numéro vert n'i ye weleli kɛ k'a fɔ ko i mago bɛ 9e arrondissement kɔni numéro la o bɛ hali n'a kɛra a commissaire ou bien a commissaire adjoint ka numéro a ka ca ala fɛ olu bɛ se ka sɔrɔ k'a d'i ma fɛn min ye laɲinikɛla tɔw ye minnu mana kɛ misitigiw ye k'a fɔ k'u bɛ se ka ye an tɛ se ka ban ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ an bɛ bɛɛ reçoit surtout que fɛn min ye dilanni sira ye an b'o de kɛ an bɛ bɛɛ lamɛn an bɛ bɛɛ reçoit donc ni mɔgɔ nana k'i ka misi tunun na sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fana b'an bolo yan n y'o de f'i ye kuma kɔnɔ an tɛna i ka kumakan ta ten k'a fɔ ko e ta ye tiɲɛ k'a fɔ ko an b'a ɲɛɲini k'a d'i ma ayi sɛgɛsɛgɛlikɛlaw b'an bolo n'i sera yan minnu bɛ se k'i lasigi k'i sɛgɛsɛgɛ k'a ɲini k'a dɔn yalima i bɛ ka mun fɔ tiɲɛ b'a la wa preuve jumɛn b'i bolo k'a jira ko e ka misiw don misi hakɛ joli don donc taamasiyɛn mana kɛ misi
journaliste fana la an b'o bɛɛ ɲininkali kɛ mɔgɔw la donc ni ayiwa mɔgɔ min taara o siraw fɛ ka bɔ ko kumakan b'i bolo an bɛ papier dilan i tɔgɔ la ka procureur ladɔnniya ka sɔrɔ k'a ci a ma fɛn min ye laseginni misi ka di bi an filɛ don min ko bi an ye papier bila procureur ka bolo kan donc ni dili bɛ kɛ ayiwa ale dɔrɔn de bɛ se k'a yamaruya mais an kɔni tɛna se ka ban ka maa si lamɛn parce que n y'a fɔ ko an ka ci ye fɛn dayɛlɛnnen de n'a dayɛlɛnna a bɛ se ka taa a bɛ sama ni mɔgɔ sera an ma n'i ka laɲini misiko in na an b'i lamɛn an b'i ka kumakan sɛbɛn an bɛ procureur ladɔnniya ala sago i sago. An bɛ baro in kun cɛ mun kan ka d'a kan malidenw bɛ k'i lamɛn fan caman fɛ nin wagati la kuma laban b'aw yɛrɛ fɛ k'a fɔ wa parce que aw ka baara in fana tɛ taa ni jamanadenw ka dɛmɛ tɛ dɛ fo kunnafoni ka d'aw ma de aw fana ka se ka baara kɛ kuma laban b'i fɛ k'a lase malidenw ma wa ka d'a kan nin ko in nin ye dabalibanko ye dɛ. Kuma laban bɛ n bolo k'a se an ka population ma k'a se maliden bɛɛ lajɛlen ma finitigi fanga b'i la de ni population bɛ i nɔ kan fanga de b'i la ni population bɛnnen don fanga b'i ka baara la ni i bɛ kunnafoni ni renseignement sɔrɔ an tɛ se ka o fɔli la mɔgɔw kana finitigiw kɛ siran fɛn sisan an filɛ don ko bi n'u ye fɛn fɛn jateminɛ mun tɛ ladalako ye a ka kan a bɛnnen don fana u ka wuli ka sama k'a fɔ an ye n'a kɛra ko jɛlen an b'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ fɔ bɛɛ bɛ lafiya ni ko nɔgɔlen don a ka ca ala fɛ an fana bɛ wuli ka jɔ kɛ pour que an bɛ se ka dankari o kolu na cogo min donc ne b'a ɲini halisa mɔgɔw fɛ ni renseignement de y'a to an ye nin baara in ɲɛ sɔrɔ o renseignement kelen bɛ se ka to an bɛ ko caman dilan walasa insécurité bɛ se ka gɛn ka bɔ an kɛrɛfɛ cogo min an ka population bɛ se k'u ka taa ni nali u bɛ se ka waleya cogo min ka sɔrɔ u ma denw an kɔni b'o laɲini mɔgɔw fɛ. Ko i tɔgɔ ye di? Commissaire principal Boubacar Doumbia ne ye 9e commissaire adjoint. An bɛ fɔ i ni ce. Merci ni ce. An balimaw aw ye nin baro min lamɛn sisan aw kana dan baro in lamɛnli dɔrɔn ma a ye kunnafoni partager a bɛ se ka kɛ aw ka partage bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ min ka misi 27 suɲɛna o tigilamɔgɔ bɛna bɔ nin ko kalama mɔgɔ minnu fana ye misi ninnu suɲa u bɛ fanga tigilamɔgɔw bolokɔrɔ sɛgɛsɛgɛli bolo ma donc a y'an dɛmɛ aw kɛra yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ hali n'a bɛ jamana kɔ kan a ye nin partager walasa diɲɛma ka se ka bɔ nin ko kalama n'aw ye kibaruya wɛrɛ sɔrɔ numéro min dira fanga cɛsigiw fɛ n'aw ye kibaruya wɛrɛ sɔrɔ a bɛ se ka ne yɛrɛ wele n ka numéro la Rasjal 78 69 13 16 n bɛ segin a ka nanzarakan na 78 69 13 16 78 69 13 16 ala ka misitigi a garisɛgɛ don a ka misi la nka a tɛ taa n'aw ka dɛmɛ tɛ a tɛ taa n'aw ka kunnafoni partageli tɛ walasa diɲɛma ka se ka bɔ nin ko in kalama misi 27 maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin ɲɛ d'a kan 9e arrondissement kɔnɔ n'aw ye nin ja ninnu sɔrɔ ala k'an to ɲɔgɔn ye.